abin ne usri an bi fatiha ta ni nga bara damne aywa fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لله رب العالمين. أيوة الله كان لبانيا. آمين. الله كان لبانيا. آمين. الله كان سيكي هير الله. آمين. الله كان ولي هير الله. آمين. الله كان سبود دام. آمين. الله كان جينيا. آمين. الله كان لا هرنيا. آمين. إلى هرما كما. آمين. شريفو بنيا كما. آمين. أنكر موارد كما. آمين. صلى الله عليه وسلم. قليل. أمريكنا. والله أسلمه. نعم. نسيتي الله تعالى كجين. Bifina. Nam. Cabin le 17 septembre 2016. Nous de Nazara Kalo Kletan Oulovla. Nam. Kalo Konondona. Sa Bafla Anitan Woro. Ammi Malaya. Amia. Bamako. Nam. Yirimajo. Kadobula. Sigatala. Angalada. Nam. Nous y Madola. Fitili selu kofe. Nam. Ananga lada. Nous y Madola. Nam. Surofana dulu kofe. Aslamea yoro do nyefo. Nam. Ay. Anzigi me ulada keneka. Gatala. Najara alay. Ngare. Abalmake. Nam. Ana dinge. Anaga kalandi anaga garbuke no ali sangare obna kala ka nya feshina na jarale gatala ala kameso abo amin aslamu nam ni fami ala ja abo dike wallahi ni manabbe ala yare nam ala bodike ay min ngadi yokote de ay min ngadi alay min gadi karamoy écoutez ngo min gadi Muhammadu ka alay ala bolike mimi be ima écoutez écoutez aga murgay fe mi be uma écoutez aga domoke fe min gaduri écoutez wallahi mi be alama ala bolike ala kamiso abo amin قل على القرآن نعم قالوا لما والله ni ala ye minge nam bana wani mienja modike wallahi mo chama bi ala jalaki de billahi ngare ala on ve jamane nam man de mo bi ala jalaki ko chama be mo do wara mangame nam ko che ko ni ala re mala jati za ngare ni ko che ko ni ala mala jati c'est-à-dire au moment là mina lorsque mamina nam ni iga hagabe atigila ibn wallahi wo fodra masala ni ne ka warbe ila nam mo ko warla nga wardu mila mo che ni mala jo salati jurume meme trabare sale ma ni maliyo ko ala ma ko che ni ala re mala jati nam ko koray ko maliyo ka hagabe ala la te kasro hagabe dana wallahi te ala ka hagabe bana
ala ye dugukolo fara 7 da i b'a sanfɛ a ma yɔrɔ kɛ ko nin ye n ka tribunal ye a ye taa dɔɔnin sara yen nɔ kalo o kalo a y'o kɛ wa o juru t'i la cɛ i t'a lajɛ sa ala ye kabakolo fara 7 gulan kunna o bina an kɛ wa o y'i ta ye yan i ye joli sara kabakolo ko la i fa ye joli sara i karamɔgɔ ye joli sara o juru t'i la wa cɛw i t'a lajɛ sa masa ala ye yiriw da an b'an sigi yiri suma na o man di da o ka di farikolo ye dɛ i ye yiri den dun o ma diya i da wa i ye yiri fara bɔ k'o kɛ k'i mago ɲɛ o mago ma ɲɛ wa i y'a bulu kari k'o kɛ k'i mago ɲɛ o ma ɲɛ wa i y'a ladon kari k'o kɛ k'i mago ɲɛ o ma ɲɛ wa i y'a gili bɔ k'o kɛ k'i mago ɲɛ o ma ɲɛ wa i y'a bulu kɛ ka baganw mara i ye joli sara ala ye n'a cɛ i t'a lajɛ sa ala ye tile bɔ ni dugu jɛra an bɛ baaraw kɛ jɔn ye lɛtiri ci ala ma ko bi i b'i tile bɔ nin heure in na tile ye ala ta de ye a b'a bɔ waati min mana ja mais o tuma a bɔra an ye tile fɛ ka heure 12 kɛ an bɛ baara la tile yelen jukɔrɔ e ye facture sara min de i ta don wa e y'a bila ye i somɔgɔ ta don wa a ka jamanaden dɔ ta don wa jɔn ta don ala tɛ i y'o sara wa o juru t'i la wa n'a cɛ i t'a lajɛ sa i t'a lajɛ a lajɛ dɛ sanji bɛ jigin an kan k'an ka sumanw balo sanji bɛ jigin an kan k'an nɛɛma sanji bɛ jigin an kan k'an ka baganw balo sanji tigi ye jɔn ye ala tɛ e ta don wa ne ta don wa mais o tuma ala ye yɔrɔ kɛ k'a fɔ an ka taa facture sara ye wa o tuma i t'a lajɛ sa n'anw ko ala ma ko ala t'a lajɛ i farati han n'i y'i miiri i kan k'a lajɛ sa ne tɛ ala tɛ ni min ye ala ja a b'o de kɛ ala k'an bɛ sababa ma asilamɛw nin ye tiɲɛ dɛrɛ ni fɛn min ye ala ja ala b'o de kɛ yan'an ka ala jalaki an k'an ɲɛw jalaki an filɛ nin ye quartier min na yan yirimaju a bɛ dugu min na bamakɔ bamakɔ bɛ jamana min na mali mali bɛ farafinna yan kabi mali y'a yɛrɛ ta n'o ye an ka yɛrɛmahɔrɔnya ye comme ko ten ko indépendance an y'o ta o tali ka na bila 2016 la hali bi misiri dilan usine t'an bolo mali la aw ko k'a y'a yɛrɛ sɔrɔ a y'a yɛrɛ sɔrɔ ni mun ye fɛn tɛ yen foyi t'an bolo hali kɔgɔ dilanyɔrɔ t'an bolo an bɛ se mais k'anw y'an yɛrɛ sɔrɔ aw bangena a bɛ maaw bolo wa a bɛ sa b'u bolo f'a ka segin ala ma n'o kɛra a b'a yɛrɛ sɔrɔ walahi mumunikɛw i b'i ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ i ka kaburu la ne tɛ yan wa i t'a sɔrɔ sabu minnu b'an ɲɛfɛ o ma kɛ lafiya yɛrɛmahɔrɔnya tali ni bi cɛ foyi ma se ka dilan yan n t'an ka siraw tiɲɛnen ye yan wa mun nana kɛ kun an nana bɔ o bɛɛ la kun maire tɛ quartier la yan wa commandant tɛ yan u nana ka na valeur kɛ dugukolo la an ma se ka fɛn dilan c'est vrai fɛn minnu bɛ jɔ an fɛ yan u da ka gɛlɛn fantan ma se ka dɔ sɔrɔ c'est vrai mais an yɛrɛ ta ye minnu ye an t'o nɔgɔya sa wa mali dugukolo ye mali ta ye wa mali ye malidenw ta ye wa anw tɛ sénégalais ye an tɛ burukinabe ye anw ye malidenw de ye an mɔkɛw wolola mali la yan an mɔkɛw wolola yan olu mɔkɛw wolola yan an faw wolola yan wa an yɛrɛw wolola yan mali pièce b'an kun a carte d'identité n'a carte d'identité n k'a b'an bolo nationalité malien o tuma fɛn t'an bolo cɛ don mais dugukolo min ye mali ta ye munna u t'o nɔgɔya fantanw kan dugukolo kɛla bi 100 y'a nɔgɔma ye 2 millions 3 millions 4 millions 4 millions 5 millions 10 millions 100
asela ko million kɛmɛ dugukolo kelen million kɛmɛ foyi t'a kan million kɛmɛ Karobugu na ko 7 millions diɲɛ foyi t'a kan ɲamana ko 5 millions ɲamana ya bi o tuma mais n'u ye dugukolo kɛ wa wɔɔrɔ wa duuru ye an bɛ sigiyɔrɔ ɲuman sɔrɔ hali ni fɛn t'an kun an bɛ to an danbe la an fa dugukolo kan mais an ko a ka gɛlɛn walefɛnw ka gɛlɛn an fɛ yan c'est vrai mais min y'an ta ye dun foyi ma nɔgɔya an yɛrɛ ka dugukolo morceau la k'a kɛ o kuma a feere 30 sur 30 ka na kɛ ko 30 sur 20 ka na kɛ kuma la surunya fo ka na kɛ 20 sur 20 ka na b'o la ka na kɛ 15 sur 20 ka na b'o la 10 sur 15 bɛ yen bi Bamakɔ yan ne yɛrɛ ye million a b'a ta million la bilahi bon o tuma an tɛ se ka fɛn dilan c'est vrai mais fɛn dilanna ka n'an fɛ o y'an kunkolo ci n'o fɛnw ye o ma kɛ baasi ye mais an yɛrɛ wolola dugukolo min kan n'an kun bɛ sɛnɛw k'a la yan fu la ka sigiyɔrɔ d'an ma fu la nɔgɔya la an dɛsɛra k'o kɛ n tɛ kabako da ye ala k'an bɛ sababa o tuma ni dugukolo kun kɛra 5000 dugu kɔnɔna yɛrɛ 5000 yɔrɔjan ninnu 2000 3000 bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ n'o kɛra ni bɛɛ ye dɔ sɔrɔ ni luwanze ko bɔra a la an bɛ dɔɔnin min kɛ an na se k'an yɛrɛ balo mais i bɛ muso furu k'i to luwanze la ka den wolo k'i to luwanze la o den bɛ taa cala la k'i to luwanze la i bɛ sa k'i to luwanze la i kan ka san o san i kan ka dugukolo ɲini i bɛ na k'a ka gɛlɛn i bɛ t'i munumunu fɔlɔ mais a ka gɛlɛn a bɔra min kana bi n'an wolola ka yan de fo ka t'i fan mais an ka jamana ka gɛlɛn jamana tɛ nɔgɔya fɛn bɛɛ gɛlɛyara an fɛ o tuma dugukolo min y'an da yɔrɔ kan ka nɔgɔya ta k'a fɔ malidenw aw ma se ka usine dilan aw bange n'a a saya cɛ tiɲɛ don nka malidenw ala ye aw gɛrɛsɛgɛ sigi yɔrɔ min na n'o ye mali dugukolo ye a ta don mais mali faamaw ko non ko nin y'anw da ye ko fo an k'a k'an sago ye bi u y'a gosi an kun miliyɔn tan miliyɔn 20 miliyɔn hakɛ in a miliyɔn bɛ sara e y'a wari ta yɔrɔ dɔn wa i y'a wari nɔ ye wa ala ka sira ma dilan an ma se ka ni projet foyi ye jamana na min bɛ se ka jeune diplômés lafiya minnu ye kalan kɛ n'u ma baara sɔrɔ k'u bila ko dɔ la o ma se ka kɛ dɔgɔtɔrɔso ɲɛnama tɛ yen kalanyɔrɔ ɲɛnama tɛ yen mais nin bɛɛ la faamaw b'an kunna ho la jamana bɛɛ ko ko nɔgɔla tan dɛ n'u ko ko mali fɛn t'an bolo nka an yɛrɛ ko ɲ'an da ye o tuma n'u m'a to an k'an yɛrɛ sɔrɔ ne tɛ dugukolo daminɛ ne yan i bɛ taa ko fɔ a banna ka n'a b'o la ko nin ni woro ye ka n'a b'o la ko sɛ ni woro ka n'a b'o la 100 bɛ d'a kan dɔrɔmɛ 100 ka n'a b'o la f'a kɛra 1000 ye ka n'a b'o la f'a kɛra a tɛ sa bilen miliyɔn 100 Bamakɔ yan o tuma n'a ko ala ka hɛrɛ k'an ye ala bɛ hɛrɛ k'aw ye k'aw to cogo la aw ka fantanw ka wari minɛ dugukolo 15 la 100,000 miliyɔn 1 miliyɔn 2 miliyɔn 10 aw k'o wari jɛrɛ ka étages jɔ ka muso furu ka mobiliw sa ka do k'a yanga o kɔnɔ aw ka sa aw ka taa alijɛnɛ na fu mɔrɔrɔ o tɛ kɛ o tɛ kɛ dɛ Allah de y'a fɔ kuranɛ na ceux qui mangent injustement les biens des orphelins il faut qu'ils mangent le feu de l'enfer dans leur ventre mɔgɔ minnu bɛ yatimɛdenw ka nafolo dun k'a yurukuyuru a bɛɛ bɛ kan ka jahanɛmɛ tasuma dun ka to o taa yɔrɔ jahanɛmɛ mali faamaw a t'a to an ka segin danbe la faamaw tɛ jinɛ ye o n ko an yɛrɛ balima dɔw de don an faw de don an kɔrɔw de don an dɔgɔw de don wa an denw de don o tuma an y'u bonya k'o ye faama ye a ma ban dɛ
angla ga fando bunya o ni fani ni famo ga fani ba kana do anga to nunu mulo o mangu bunya anga fani ban ango danga mabaw ma bebe kutini che amafote ya fara anna gando o tinina atuma galoi angana no beka manguna de angana ndo famo la che umamu nanye mawuta nanye nganya dula ku bunya wallahi kira ngare atuma anya fugula do bunya ku ngango dul o dunu kumulo la ku ya jige ka jige won anya sabara do duma sabara bado yo do mo taru na se ngani fara che ango ko indi ba ta de ngo ana fedo duma min da nyara bulu ni tarande fe bese ben fe jalo be jele be mu be mulu o be bulu o be mulu bulu o be bakar jabulu abe men ta fe be o ma ngo ko ma anya ga famay fedo bo mulu ya jele ni bese be wallahi abe nunu mulu be me awdum bla ku yi aka ngoro nam toro kana ndoro aga mogo genga bwandala mogo dugu wa anyere kana sinyo ma aw nyana wallahi bo bese de momulu nam be fo ta aw fo ngu ayna ya hayya amin ni sugo min zara nam embo ani taxi nam ambolu mun zara ani vieti munu mi tanve ayo wari faranyo ngade anga marfa nyini ko di famo ma o blo kerala ko mi marfa ta omulu otuma ni mo nana bianga o ko lu faga na nyere bi faga binyonga o ka maka baga nai kana chide amma ka baga anya sangundo ko belebele ya sangundo ne do anyo blo kerala kera o mo ke jonga la ya wallahi o kera amaka mi sawo amin o ma fa bladu karla ko tari ni nena sabali nyongoro wallahi onake no kara danga to mi mole flani jamana warla ka ko nana bianga o nato o no mestrala ka kitabo no ya to godo anya ta o kam wallahi o go ama marfa sorola wa kita sorola anna se gaul lakana wa anyere na jamana lakana wi ledu dama o kera me o ko ko an me falila ubi falila an me negasola ubi negasola kanga sendu ma min ngaten Allahu akbar hayya ubinya ani moto baw yini kabi mobli ko tati ko duma famo ko moto baw ko me kawan fitina ma ko moto baw ma tu gena ay moto tigi shi odo kama abara ngumu ni manga do la segu sisa ko mo ko ya ay moto nunu ndaw kata ni manga ula moti bamogo ay mututa aita manga ma uli kai aita mutu mabulu amma ndona karbirai na nyara fashi wa anna awsara tangare farata aita te uyo mutu bo buli nam ko ke kamala kala la ka mi sawo mo ami unana fo kunko madola ko mutu kasuma ko umugo be minazo la kata mutu tizuno be ai ngoni ndewa anga fere kesa te technology ko min nana no mobili amodo hayya anyi mobili ni ka duma nam kera anyi no uyu ka market bi mobili munu ngateli nu bi saka buli ke mugula nu bi saka buli ku jawnga uyo di ko e katkati wuri anyi ni ka duma kera tenja wallahi tenja won bubulo mu aya buli nam okuma ngoni ma min bina ngarami ay ñu njiya ka taw kam te ako ko nyina ko amma be ko wa kera famu ye fo wo anya bete wala sanga jamana mali aga kolosi anga jamana mali aga taga anga jamana mali mali de ka bolo herala anga jamana mali adame korole ka toala anga jamana mali de ki daga snogo aka furula anga jamana mali de ka wa keme blaku wallahi aka daga snogo gudronala toro kana so anga jamana mali anga ndanga du kono anga tiali ka sarama sago siri anshi soko sago ka siri du chama jala ko ikelu so ani famo bana mina wonni wa anga jamana mali na volanyongo famo kan woli wallahi fara ngani ya woli o kana critique tele ai ukafo ko anga ta nyini adama diala wallahi
anga laje anga sigida la yala ani almamiu walma ani karamo walma ani dugutigu walma ani anga dugu torobo am misega siga fod menge armadiya kono kali anga tapo inga ke tuma bi ni tsekara ulu bu wele ko pamo ndasa bu wele pamo bna saila opmani wala mi ngale fili sharia la malis jamana sharia la ni mo be ni ngata ko ni ngina hayya nam ma nyama sa ñu bam armadi ala nam ma ngaki wallahi yakati me sharat ndo ci na mo ne ka kati ay wata mali abara anga benga tuyi abara anga benga ni mi ka bi wallahi ni mi na chata nga ay sa ngi ni ko armadi ala te ani bidal pulu nu ku yamne ko do lawbi uba foko ko flaka nyoni aw rek lañ c'est-à-dire mi convocation di wala mi yere convoquer raw afla be no plein ni ko ay ta nyoni na ma be ay ni ama defere pri Allah Allahu akbar melu ko tani la ay ni tala parce que mo lola bi ka fanyo ngo mais ni fanga ya wele ka bla ana hakli ka fa o ka grenyo na ka fanyo be ni fanga sera ko ke e fanga ne bo la ne sigi bo e sigi neli ne sigi neli amma ga ta siga fodo de atuma nam bana uka nam bana tew me mo kire radio fo fara sallallahu ta'ala wa sallam salim arasuluko nam aga kutuba labala ako aslamu ay ya fanyo maganyo mne ni minge mina no filla ayo ka flifu wallahi rebelay no bana ka ka kitwedi ka kwa ay ka fawa ay kan nwa ay ko aya ga flifu ya Allahu akbar wallahi ya kuta fara ayo ka flifu aka ya fo ala ka me sawo amin mais non no am la trude hal ni bi tienka oh tanye lebele madola ni anya amerika foko mallaya ko erevolu na danga jamana kaya on tisaka so ay bada wallahi erevelu mana bi malika ay fiyo bada malik fama de malik jafa nam kira خلاص bana fiyo mayni ngare lebele ni foko gode wallahi ni no te barati no te ni misaka ke sodi sirage ubina maga baga do bena ngada abisa de blemanu ni manu non o mali famo de mali janfa point ala li wala tu ko fe ay foti foy note nam ni mbedle ko ima mi balu ama bane kala ga fatuna anyana ni mbeko ko ngayoro dum ko ka so te ko mo ko be nyona ka ko do la ko be ka nyaso beti nyaw note famo bet mi ko so be wallahi bet mi ko so nu ñu na ñoy kene baraka ke mais ayo sojo police so gendarmerie mairie tribunal abejora be wallahi ko ay ñu ngoro ya ñaka do ya ay lo ke aka be ko do on nga sala kana do wallahi anya biye du tanga mu do la ya kera fama ñi tan ta ku ay jamana bengado te wallahi an wulle su 3 heures kata police la kata kadjanti no fe 3 heures dimote kata danger ka wallahi ko pieti an ba to kono ya muna amma ko tade an ga benga ke benga da foto kardina an ya yi ni gela da kono kera wallahi wal ma bola benga kera saga ko no ali shindo tam hala lebele mungama ko an bana ko doka anye au ka nison sara ande nga nison sara kan fo ka nison sara mo do fatura anye ka du kono an ndara ka fonni mo fatura ni mata délégation ka fatura iba ka nison sara an do kala ay ja o do fika ta fo ka sara anye do ka nison sara o tale ko fanta Allah komu ko ani famo bena ko nana ka janta sara ay anta sara lebele dora to ni bora ka dugula ma nam pe bitarore na ko bana mina kon may bitta jana wala nam tuya mais am bana ko do ka la ma ngam da ngake te kaw balu nam ka tere bo kam marfo dama kam mobli dama kaga sarat dama kalo te kakla ka bunya kakla ga wele bla mali dum akana mali fama bugo kam mali sini to akala fora do wala tare
imamun ne mamzan ne me fani ne buyana wallahi nanga belai kagla ga duanga mabala kwanga mabaka umunya amidu wallahi ngare me fama manga bo halu tintaka me okuye mi tuma dola ne bisi bo ndare fama me ni fini bila nya ko okuma ngana mulo ko tabele ngumi bo wallahi wandi to yi fama ide mi to yi ani mali dew na bengam wallahi bele baraki kilingi ote fama do ko fama tisalela fato Allahu akbar me ko fama ya fadi mais fato do ay kuma ba fo wallahi ya kuma ba fo parce que abaye ale karate de ke na faba abulo simma fa masra bu mais ko famo ya fadi wallahi sabo mo ji daro ko ni fayo wallahi mais on yi ni daga famo ye famo sona kanga jamana siri anzili Allahu akbar tamare ka a morsole ka klakla ka dividi ni dugu ni manga ka ba peu kando fwa hola ko bali jamante foi famu sona kawunya ba oka kera oga jamana bisiga hera so ninga alo do ponindo be anno apani ngarlelo oju ameni lokat ngani ko fisabilillah sibilu ko li la akbar ni fama tafi ya ba kede abakede na ma fisabilillah atiglan foi wallahi atiglan mukuta amate anga mirila dia yi ala kuma tala je ni sanye be sanyi manana ala je bani wallahi astaghfir mirila hal ni gui fi ga bo hal ni gui wallahi bo be ci nana safa wallahi ko tige ba kare fe nyama to me jibi na modo fo mirida bemne wallahi do mo to yara la wallahi mo go yara la mo tejde mana ka fene wallahi mo tejde ne tega to do ko ni ne mata fara flipa maka dala ka fata aba fata wallahi sare ngam merida ala jeben yirma jo ala ko unda afo anga shulli poliso salna sini dinga na do poliso kono fuye o ka minon dira ba poliso safa bla klele jiduna à 2 mètres sokon ça fait 2 mètres salna sini mo ko irima jo dokoro so ba yam dinna do kono ka jiddo 1 mètre 50 ngar tara la je dokoro so mine beccena o ya beccale fa Allahu akbar nimma saka tawdo ko beccena Allahu akbar jife ji sarri mawli do ya kana Allahu akbar mawli jole be jila atra yifi ayyo otuma mais o dokoro nsu ka so karo jamu ko dukono wallahi ka adda dukene ma ara ka adda nyege kono hali ni iye sigati megu flié abo fata wallahi ko nogo may mais di nogo mem lay gorto kono o sanole lo o done to godi mo tala lebe atuma aw mi ala jalaki ka so defo be on yero wallahi defo ba lata ala da fa fawli ma yuri mais ala tibla ana bada fa nga bla ala la wallahi ala ti jurudo ya be juru sa ngare lebe e chedra wallahi ne che otuma mali famo kala je mali do nga nyo sigatalo anyandunna kana amasadu ni consulo gla jamana waro la ko mali famo galla sigdi la sigiso ko mali demun mana kaya ko lu kabbalu herela olu ka se ka papier soro herela opma ko ni ka ko mi nyamina o ka se ka nyana boya u damela ko lu ka kilu natke ko mi mali kiri wallahi bilbile ka chifo fara avandiri ko na janyo wallahi fara mais olu bu tugu olu fil la ko yani ka fo na ja mo mi masagi fala do konyuma amasagi ba mara konyuma ona sigi mara taro kibir afani fajan wade wallahi ande ami mali kono ya mali dia ka haga masaga di mali fama fiyo mali dia masaga bonya mali fama mali dia hine maddo mali fama la no fama kele ko ade biro do jo au ka yoro la ko ka wudeme o ti aga wari cendo ya afe wallahi a cendo
an ba de ngulo bangana sisa Prebila. na ya sura amma sari bar la ko jalo ko kafo Bafo. Tei. fu lay Foi. Wallahi. Putere la. na ya sura konsula bar la Nam. kafo Tei. papi ti soy Foi. ni manga wulla o tiga fengla Foi. mali o bi toro de bono ko tiga fego Foi wallahi. o ka fe wala dai ay mali o fa ko Nam. Allahu akbar. o to ko fa Aha. mun ne fo billahi Wallahi. parce que ni ko mo ko adabla ni ma dabla ko na tan nga mo nga so Nam. ko roj me Ah. afa parce que Foi ti bala. ni ma dabla na tane nga so Nam. e bo fone mi ne ya do e tiga tane nga so Ai. o kore ni ma dabla an ya fa kai An ya fa fo. ala kam so ba Amin. assalamu nga do yana nga ala jalaki Aha. an nga nya do jabali Tei. ni ko amerika wo ko bado ke warla Nam. mali be jigi ko ce ko ni ala da mala jasa ce Aha. Wallahi. nga ce Ah. ni ala mala jasa Kanga la je. falu ni mayu Ah. ni mi ala ja Nam. abo de Ah. nga ala tidda zago aka Nam. wa ala tatono Ai. nga na ya yere do Aha. ka yere bunya Nam. ka hini nyona Aha. halin nama ala take a 100% Nam. ala bi abolo jena herala ya wa bi sa herala Eh. hadna taro gara jarme ta sumai Nam. akon na je soro herala Wallahi. Prebila. Kangare. jangu ka ala ko doni faroka Aha. o tanglale Peu. ne da go mali ko 95% musulman Côté. Wallahi. ngone yira ko dai Wallahi yelo ko ba. Kangare. faman mu wira ke musulman Nam. no be ke musulman Ai. O temizi. ah ali nunu manga ke Foi. na ke famire Foi. Wallahi. me ebe da zago le ga jamana ko Nam. ni mi siga shenyi ka o ni bi siye ko blogri Wallahi. ko dagara Prebila. ko te bekle Aha. o ti fo yeble Foi. ana ka dimaya na musu sumo Ha. na jena ka nyomu de Allahu akbar. Kangare. fama jena ka laga jena ka musu ni tali kana dama Nam. ibi min fro la Aha. ika kalu bara be Ha. Allahu akbar. Kangare. nga do bi warka fe do ye Aha. sika dala siye ko warbi ni Ha. Prebila. ala ka mi so Amin. ko sai na ko doye mobil lo sa ko da jena ka musuma Nam. milon tali shi Allahu akbar. fama Ha. 18 million ko Subhanallah. obi i no wo le no ko ya sana dama de we Wallahi. ko ya sana dama Ha. Allahu akbar. milon tali shi amin mais ni mbela olu bu yere wele ko ni islam o ko ni mo do ye Ha. Wallahi. ni da da Wallahi kaba ko. ala bi fini tienye don do Nam. o fini factory e o sara minni Ai. mais i vendro sara i klimu sara Ke. mais ala ga fini bi tienye Nam. koro ni klebi bani ni baba Nam. wati bela sara bela ibi nyoka nyomine ka nyobla i fendra la wa Koi. ma ke sala ga sa Allah jere. Wallahi. Prebila. alaji Hayya. o kuma an yaraw kala je sa Nam. Allah rabata Aha. nani ala take Nam. Wallahi. fango fami nyama jena o yala batuli billah Ke. Wallahi. nate dodo a bebi noni ka beba amtu Peu. Wallahi. wana bana Nam. ibayi Ibaye. ibayi Aha. abuga dugolo morseli ya ko di 15 la Aha. milio la Ya tala. ida kabul konna Nam. Ha. Wagodo. o sibriyen zawai Wallahi yodo. ibo de joli Ah ayya. Kamu bako. o bidi mo joli Hayya. Koi. imirle Prebila. ay dugolo sawla ta ya Nam. amma ka Aha. nan la ba ya jugoro lay Ke. Kelengede. Wallahi. atuma nanya do Aha. fanga ya do ka fo ale la ba dugolo jugoro lay Nam. abe mina ko tui Wallahi abuti. nga uyen mbetinzi Aha. angara mo Nam. olu de mbetinzi Wallahi uridu. Sangare. agela me mali kono kala Nam. Wallahi uridu. angara mo mali jaba Mena. aforate kira ko te ko jama ko fula no lu klena ka be binya Ke. ko famo ni don baw Wallahi. ko famo nu nyuru be don baw de bulu Ke. Prebila. Sangare. Attended. famo jige don baw de Nam. Udo. famo nu nyuru o de don baw bulu Ke. famo bi ta ga sabara bojo ni ga de beka don ba Ke. nga don ba ne kara lazile Nam. ibi bolo ka sa immo ko tiga fama ga bulu la Ai abudo. Prebila. foni tara jamana bengan zama rogla de Aha.
nada ka fo famo nana nda fi nam ita foro tu ayyo ibi ta fo ga ala famo yi ke wai ga ala bagla wallahi ya ba bele ala kame so ba amin dakende ala la ay songende ala la ay bakeme ala la wallahi wa songende kirala ay bakeme kirala ke ni songara nununa nam amemina abiba pel ni songara nununa gele mini nyani manga jamana ka ala bele babi buala wallahi yonake sangare bebe ko la ko mali fanna jamana nam ni mali fanna jamana mali dugolo ka noya ke kan waya wallahi me fanna jamana do nam aga dugolo manogo ayyo mano aga dugolo du ngabbo afale do wallahi kata yoro ko so nyunga ha kar ko nati tey suguny manti tey misri mati ay ala foy hal kare mate ba ko tey wallahi ko ne anga kapitali wallahi sojo me ko dunyo wono sojo me ko dunyo wono wallahi famu ke mo gusi zalaje we ya don sojo ro mai we ya fere sutigi ma me meri wala kumanda wa mabane meri jendama ko suinjo kumanda e jedi ko suinjo atoko di papi autorisation de construction o yo di ayo flagi tu ay sojo e gendarmerie ayi abikajo police ayi abikajo ko ministre ayi abikangajo we ya don ni kare kono nai dole nani bilezari wa bilezari nam ana kubna karibu bitro kuma ngame hani kare mabo hani yoro lafiya an ko kare kabo kuma ni shiga in kelela na fe garme di sangare unu de mabbe abe wasala eme tare sari nyana e da fere amma an da duguro nyado ya fere ko ne kare anya yeti anya sati wallahi ja'u nyere togo me kare ko sangare amma bane an ko be glala ko letri ela ni ci mangate ay fanna dugolo ka fanna jamana ko ni ci mangate wallahi ya mangate progression a tari mo ani letri wa ni me galoy wallahi ani blete ni ci mangate ay ni akwa ga jamana fanna jamana ay ko no ya ke fanda o mono de nyanga dugolo biya mali bi halalla mali pesi bi ko karantiti nana tangala bi ayya mali katina bi golwa nana ngala je ke iyo ya ira opman na ngai si yorola ni 30 sur 30 ici sangare wa mu gano bele bana onno kera nam papi dingele wo anga jati mine nam e bi se ga do say diwnye mais active bile do ka sa e bile ay otinya no kera mi la wallahi mo ko do bi dugu ko ti na sabu bile wallahi nakachano yi ne bi jodo bo mo ya famodo du ki me flaba bile ha ka joka ba su baro wali du bilo la subhanallah wa ni ka sara ni le 5 mana nam abi la bokana abi labo dramo ama jige le 5 wallahi sangare menu ya ke wa mu ni sigare ka du sigi bella fiya no gele ko yoro ta bo bogo ka to ga na deme boloy so tara ko borala barati no ga mulo wallahi ngo make ay tike o kala ga mu nyagu kana million sen ni zera ma sira deka ko ma su fiela ko ma mirla allahu akbar wal ma misri joro wal ma kare nam ko ke ko ha doku ni sugu mo ko ti ji sugu ko ka do ni place publique ka ti wallahi o ti yo sa ko jo onye busule nyana kera kuma ay tismo o jole ko ba naka man ko bo birgini ko kripe e simala ka to ko kon ni family aga fleja doni a vraiment bora e village la wa kana no fe ko anga mo yoro so mo bu ko muda mu taw yoro la mu so jale wallahi kle kle ngoro bu ni e fe do goro kana treci o so nunga ko ni metra la ko ni ngaki allah akbar ka to ga wordo di fa doma kana tella wi joko we bo luki tuma de tel quartier doit démolir ni kare bi sabita ka to kana frazo do la bengalo no kana mi troga a force la e menioro ni extrême bo ati kon nana atinya ya ti ha suti ha mitriti u ba fo ka tinya ka fra bekalo sare sabu kirako ko mo ko me jogo jogo ke o jane me di me akara mi nyana o jane me dingri wallahi bele mi doni wala jugu kulo ba be garme di wallahi do malika mo wala jugu be kulo la ko nyenya kera ay mo ho me mo bane ko kula meru wala ko fangala ka meru wala yele ko bo fangala meri nan yella do ka fangana olu be jigira olu jigile meri doni nga bare kelo ko ka wuli allahu akbar meri doni nyere bollo be jamana ko ya naka ministre dasi anaka katkati ay mo meri la wallahi
ala k'a lajɛ sa ala t'a lajɛ yɔrɔ ka lajɛ sangare ala lajɛ dɛ Amérique yɔrɔ min filɛ n'a an bɛ ka kulo ko américain walima ko français foyi ti Amérique kɔnɔ farafin ma min ye min ye américain na Amérique yɛrɛ sigiyɔrɔ ye maliyɛn de y'a yira Amérique la u b'a kalama fana donc ko in bɛɛ an yɛrɛ de ye n'an ye minɛnw t'u place la ala b'an sago d'a ma ala jɛgɛ fɛn bɛɛ gɛlɛyara yan moto gɛlɛyara an ta tɛ hali n'u y'a kɛ 1000 an bɛ kun n'a ye sabu an ta tɛ mais saga ni ba dun n k'olu wolola an senkɔrɔ yan kungo kɔnɔfɛn du wo du kɔnɔfɛn du cɛ dun n k'olu tɔɔrɔla an ɲɛna yan a tɔɔrɔko kelen ye den tan ni kɔ fo den tan mais n'i taara sisan taa siyasa sugu la jɔyɔrɔ kɔ ale u b'a f'i ye 1000 siyɛ sangare a ma bɔ malisa a ma bɔ faransi a bɔra mali la mais nin ye kabako de ye o tuma n'aw ko a ka jamana ye fani jamana ye a tɛ fɛnw nɔgɔya wa saga tɛ se ka sabali sagajigi kelen dɔw ko 200 k'a fɔ a ka mɔgɔ jugu mankan yɛrɛ o bilahi n'o tɛ belebele kojugu ninnu n'u bɛ k'a fɔ a la ko 1,100,000 ni kɔ kelen aw ko a ka jamana ye fani jamana ye misi 4 sɔngɔ bɛ taa fɔ saga kelen na tuma dɔ i bɛ misi kabako ba kelen ba mana bonya cogo o cogo fɔlɔ 1000 minnu an ko 1000 i ma mɛn ko ba kelen wa o waati y'a sɔrɔ ni ba bonyana k'a kɛ cogo o cogo 1000 don o y'a da la ko ba kelen ba kelen tɛ fɛn wɛrɛ ye dɛ ba kelen yɛrɛ de ye ba sen 4 kelen wa 1000 tɛ dɛ 1000 ye naga min si u kɔfɛ n'u b'a wele ko naga c'est-à-dire bagan bɛ siri a la n t'a dɔn a b'a wele cogo min n'aw fɛ yen o naga in dɛ a bɛ siri kɔfɛ nɛgɛso la wali moto la o bɛ sagaw bila a kɔnɔ ani baw bila a kɔnɔ o ɲɛ kelen de ye 1000 ye o ɲɛ kelen tun ye ba kelen ye 900 ni 100 fɔlɔ kan o bɛ bɛn wari min ma dɛ o de ye naga kelen ye naga ɲɛ kelen o tuma ba kelen o kun ye 1000 ye nka sisan bamutoni wala ni min ma denkɛ fɔlɔ n'o ye bagirini an bɛ min dɔn o ye 4000 5000 bagirini bandɛgɛnba n'o ye bakɔrɔba ye o daga gɛlɛn bɛ mais anw bɛ kulo bɔ la an ka jamana na ko gɛlɛya b'an na ndɛbaw y'an fɛ yan bamakɔ ndɛbaba ye jɛgɛw t'a kɔnɔ o bɛ jɔ fili ka jɛgɛw minɛ k'a ko jɛgɛden kelen dɔrɔn k'i b'a sa u na gafi ye i tɛ se ka min yɛrɛ maîtriser c'est-à-dire fɛn min ti bɔ yan n'o gɛlɛyara kabako tɛ an ma se ka fɛn dilan kabako fana tɛ sabu an tɛ ko dɔn mais ala ye min dilan k'o d'an ma an tilala ka ɲɔgɔn kun ci n'o ye nkalon kan o de ye an ka gɛlɛya yɔrɔ ye gɛlɛya tɛ se ka ban parce que hinɛ tɛ yen makari tɛ yen an ka si tulu n'o ye verticalité si bɔra an fɛ yan a sun turulen bɛ an fɛ yan mɔgɔ si ma sisi ta k'a turu ala de y'a furu ye ala y'a furu ala y'a bila ye i y'a sɔrɔ ye fana mais o si jeni i t'a dɔn tɔmɔ o kɛra tulu ye t'a sɔrɔ situlu 5 la fɔlɔ n'i kun bɛ situlu 5 la fɔlɔ i b'i bolo fila anw ɲɛ ŋana ya sisan fɔlɔ anw tɛ maakɔrɔba ye i b'i bolo fila fa situlu 5 la tulu filen kelen kun ye 120 ye a belebele mais a filɛ saako tulu 5 la i b'a don nun na maintenant a filɛ an ma se ka fɛn dilan mais ala y'a dɛmɛ ni minnu ye olu d'an ma ni ala ka fanisiriya a tilala ka ɲɔgɔn kun ci o nɔfɛ ka tila k'a fɔ kun ko ala k'a lajɛ a yɛrɛ t'a lajɛ sa ntɛntulu fɛn bɛ nin ntɛntulu n'an ye ntɛntulu bɔ ko ɲuman n'o ye tile tulu ye palmier ye n'an y'o tulu bɔ ko ɲuman k'a labɛn o bi an ka jamana fɛn bɛɛ dilan tulu ko mago bɛɛ ani fitini mais o ma se ka kɛ dɛ ntɛntulu feere i n'a fɔ fura denmisɛnnin dɔ bɛ yen ko 200 fila tigɛ tulu yɛrɛ ma gɛlɛya min kɛ tigɛ tulu ye tulu ye a bɔra tigɛ la an ye tigɛ dɔn wa an bɛ tigɛ sɛnɛ nka n'anw ma se k'a dilan komi an mago b'a la cogo min na fɛn min dilanlen bi sɔrɔ an fɛ yan ni ala ka fanisiriya ye an k'o nɔgɔya fɛn bɛɛ gɛlɛyara fɛn o fɛn b'an fɛ yan n'o ka nɔgɔ o ye kɔgɔ ye o kulo ye 30 ye o kɔni o mɛn'o la dɛ n'o tɛ foyi ma nɔgɔya foyi bon n'i y'a lajɛ an ma se ka fɛn dilan mais ala y'an dɛmɛ ni min ye an tilala ka ɲɔgɔn kun ci n'o ye nin bɛɛ la an bɛ tila ka tulo bɔ kun ko ala k'a lajɛ an ka gɛlɛya ti ban koyi
kaburu sinna walla ya nam chama Bamako ya ha mogo do ye kaburu siniya Bamako ya ka sini ka debe do da adala nam ku sigi ni mogo sarwa so ha Allahu akbar Bamako ya hayya hali sini nam ka kaburu do nyarla aha ibi tar pro mogo be minu ngeme ka kaburu sey kabla nam ka ferna gaza no kalama do doron aha ko en marché ha ni mogo sara do i ka mogo ni ka tigi ka do ko diga be abe Allahu akbar hayya digo sinne do mesiri bi tay ila i ka mogo ni mogo do awa mesiri ha on de sundo baka ka no abebe kaburu sigi ni kaburu baw be barabana mogo fatani ngamur ni belwa abbe gelo fe ka ha Allahu akbar hayya ka kaburu sey kabla nam ma sey ma ko fi ayyo wai te ma kala ma fa ay ki sigi bi kan marché fana ka aha wallahi o ka gesi ko la kala ge aha ala kala je ira sala je sa era kala je idawro la bay dige wallahi do da digi ala ka le sawo amin febe gelara be an fe an ga bamanan vando be nam ko toy an ko orge mi ko gesi nam kan gesi da aha tisera ala tisera nam ma mi gesi da mi ya ta ka labe ta ka bamanan vini nam o bamanan vini ne do vini mamai wallahi do akafla ni ko ga fini bay je ne ka fini mata amare mais an yere de si valeur kan ga fuila oy mais o mi ngana on be ko nam ta ta ki mo go be ala ha sai mo go be metre kelena aha wa fi wa ko metre kelena bi duru sa ha metre kelena bi duru Allahu mais akbar wallahi and laka nid laka afta mali ngona ya am metre bisaba Allahu akbar mais bi keme ani bi duru ha ko to mo go ya ne ay bur su ko nana ha metre kelena subhanallah baragina akono du mambo nam ayo mambo kono to me 35 metre ka ay metre kelena bi duru mo me se fere bola ay ka gelo nan zaro ta kan no ni muranga aha wallahi kanu hayya donc autrement an tene ka fengla ay mais ala fan siranga ka fedo dama pour nga se ka balu sabu ala yi mogo da ay fere do dima fere mi ni sona kayire don ka ala don ibi se ka boloti way ti mala abada mali ga fere dira mali ma nga mali ya ga fere ta wallahi ko ka jafa wallahi abbe o gele aflanga bele dara nyuma be fere la momo wallahi abbe wali jamana mogo aha ka woru mune kan fere nam wallahi kata yoro la kata da makashi ni mali o soy nam ko mali jona do ko jamana de ka ta o ko mali dugulo ka bu o ko mali dugulo ne fa rishi o kuma ka fuka galeya on bu deme do di ko fanu nga deme fanu aw ya ay amay flow anya faye ay foy bo sawo sa deme bo fa do ko fanu nga deme wallahi ngati ya foy wallahi ayya o dongo do sa nam o la rabu nunu ndo arabi saudi dia kana kana misri nu njo ka plagi noro noro le wallahi lagi nu woni ko nga ala ba so ko ha zahafu ini ala ce nam aw togoro bashiyo aw modin digu aw dindigu aw fade kam wajana wala kana kafiri wallahi kana suni do kori ko aina ala batuya aw tsaga ira ola kwa saka flabiya aw tsaga ira ka kolobiya aw tsaga ira ka foro ko luga jamana ti ko be ala ko la ya aw tsaga ira ko lu ballu nu sale daga ka awla wallahi ko olu bina de dugu munu ni mitri tesi kana ne ka woro dama ka ko kam dulo ka plagi norala ngare atuma ni mo ngoy mitri joga plagi norala ka fo selia e bi sen ni munne aga tuya na ko mi ibo de ke wani o ble ya jafa de ya jafa a mitri ble mal fa de wallahi ya be plagi norala ko el muma nda da fen hayya a plagi de mitri bela be unana ya ko mal islamu ke maka bara mi ko wira nam america ko kon o ma jade أنا مالي سلوا كذا فوري وما بارك ندونا ندولا نيو نوفتي إن شاء الله يالله أقول لك إنه فرق جمان جلودو والله أمريكا وني أنا مالي دنيا مو كلا كيالا مو نعم أيوة كو مالي فامو مالي سلامو كسوجو ليم كو مو بولا مالي سلامو بارا مين كو مو الله أكبر ويا دمنه كبا كديفا ويا ministre mun mun nafa no islamu kan nyama wi nam olu ko ko ni mu man ko bi iyo man ko ha shi dati mu ko ay mo wi unna ban wannan nam an karamo el hajj asidi ashak sharif usman madani haidara unna no kayorola ko ga misri ira amerika wala ko ni ne islamu kan misri jole mal ko ya amerika ya fututa ka do ko no ka be fle fle ko kina amu barak wallahi bilbilay
ugu kama bane ko nyanga to rasul wallahi ojira e ko ne on mali islamo ka to rasul joli u ya fudu tatata kaddo sherifu wera donani choge amerikay ka yoro irala ni wallahi ko ni ne mali islamo ka yoro joli u ka boko yara wallahi ka kala zo ira ha kata television ira ko ni mali islamo ka television wallahi ha ashida tunya o boko ni ay dara so di o mali islam o mali sallahu ma sa fala mali sallahu ma o ba so tige ati ku bidu kono ay dara kele be na fo mo ko min yi bogota ka fli ko fonga bogo ka mo ni ndrongo ha Allah akbar ko ni ka fli fo ki fata be ja aywa o do mali islamo ka baraka ngi dal o de ni zone nuyi wallahi note mali be islamo ka baraka ngi ayote be walsu ekramo ya wole anga barake anga mali television so jo amba kanza kwe anga mali kala so jo amba kanza kwe islamia straka anga mali fe bejo islamia straka amba anza ko ka kono nani mali islamo ko anto ke ay dara ko aya toy on mo libya ambar ne biya wallahi akara de kira me muga ani tanda amare nazara ke shiru ni ngadodo ko mu ya to ni besra ka keta ko ni ya so ni gunu mala ko to nyefa mo ko to nyana wala sa ni ngasa ka ke panjama we gunu mala o de ala dane wallahi do ni dara ala la ala bi deme ni dara ala la ala bi so ni dara ala la ala ka deme bi na fabe do ala ga deme na ala ga soni bola ala ga deme na barga bola ala ga deme na mo mo bola ala ga deme na barga tigi bola ala ga deme na war tigi yere karabali bola ala ga deme na ala abi muga mini tanda mo barga bola wallahi yobala rebele hashidati mugonya ayoto nya mamina ni ankara mugo aydara mobile ni ngelen zoro ka ba moto sabe ni fenjama wallahi mamina ni mo ligara kro ay ka bo kro li nyala wi fenjama bo fura ñoo de fo ni ala ye sedi sebe ba wallahi mamina ni anana bula kana ke ameri karamuga aydara fanni na bande ni jugara tele la radio kera ani kutubo la koni wallahi o kale karamuga nana kene ka kana wajulu kenyi wajulu bane ako ama ko ale minni ala fe ko te ameri ay bada ko ay minni ala fe ko de panguruwe avion koni lo sananguruwe wallahi panguru koni fara ka kono beliba kamanda koni kono panda beliba abita wallahi kono min dumuni ka koni avion koni wallahi sananguru wallahi avion amare ako ko ayo yini ala fe wo kono no gara ko fa ka jala muguni siro kokuna mako kayi wallahi beliba ala kulo girenda gu ay bo ala nisminte abada ala de ya fo malikana lillahi wallahi na ya kenye masa bike kana fo wa idra de itaki ala ibani ala bi ko ti wallahi bike ni ko min ngara haydara e majjanaye ini ala de kala la sabari ni min zaramina aywa ko mon no nyalo bli ni mana sinna ayya ni ala e talaci no bora min be jeli no tigi ma banuma ayya jawi bi gulo jawi bi sawre kafir ma tele ta folo atuma fikri wala kafiri kafiro wa ala ko ndig ma ce abara ay dara yi ma min ya alay ani jemaye farafnaye karangara na mali ala bo kalamata wallahi abaka no de fo ngo mo mo sara ni mo fi mo sara ala ko werla ummi bo ala nga ala de bi sarake o yime mo gola wallahi ya nyum atuma ala yi ay dara yi ka fu ay ni min boni wallahi kunu na jara alay kabel le 16 le mois 2016 ma avion panguru tuna malla aéroport la bamako ya kamare lebele kando tomani ziyara kayro la kira wici fo nyana o na jara la alhamdulillah a photo were mo chamanya bala sudan netika kram woni avion photo koni fidri wale kafiri do fidri wale kafiri wallahi
o tuma an k'a dɔn Nam. ko ɲuman sara ye ɲuman ye Tiɲɛ. karamɔgɔ de ye baara kɛ ala ye nin bɛɛ bonya d'a ma a ye nin bɛɛ jama d'a ma a ye nin bɛɛ tɔgɔ d'a ma a ye nin bɛɛ dawula d'a ma wa n'i yɛrɛ ye baara kɛ kan'a fɔ ko ala a ye dara ka jama di yan dɛ baara kɛ dɔrɔn i ni min ka kan ala b'o k'i ye Wallahi. Belebele. nka fitiwale fana na dɛ Wallahi pewu. o f'u ye Fudo. ala k'an bɛ sababa Amin. asilamɛw yan'an k'a fɔ ko ala k'a lajɛ Nam. a ye to an k'a lajɛ Ayro k'a lajɛ. an yɛrɛ k'a lajɛ Tiɲɛ. n'an y'a lajɛ Nam. an ka ɲinɛnw bɛ nɔgɔya Wallahi a bɛ nɔgɔ. n tɛ wolo ye an fɛ yan wa Ahan. an bɛ wolo kɛ cogo di yan k'a fara ɲɔgɔn kan Ahan. k'a bila ka taa Côte d'Ivoire Tiɲɛ. wali Burkina Wallahi. mais olu bɛ taa mun k'a la yen Nam. olu bɛ taa min k'a la mais a t'o ɲɛɲini a k'o dɔ dilan a fɛ yan wa Ayiwa. ɲamaa ka wolo donni ka bɔ yan Nam. ka karew ni mobiliw fa ka taa jamana wɛrɛ la Nam. a ɲɔna farafinw ɲamaa ka taa n'a ye a ti a to yan ka dɔw bɔ baara dɔ la k'o bila o la wa Tiɲɛ. Wallahi. K'a ɲɛɲini fɔlɔ. o tɛ kɛ dɛ Ayi. a bɛ bila ka taa yen de Ahan. olu bɛ taa dilan Nam. ka kɛ samara ni fɛnw ye k'a kɛ ka n kunkolo pɛrɛ pa Ba. Wallahi. ne y'a samara dɔw foto ye ne tɛ ka o Nam. dɔn ko 75 000 o ma fɔ Ahan. Allahu akbar. ko 75 000 Ahan. ko sabu ko po original don A kɛra. ko wolo don i y'a ye Ahan. o wolo bɔra min de Mali la yan wa. a filɛ dɛ Amare. alors don an taara siège dɔ sigilen sɔrɔ Nam. munima dɔ la bamakɔ yan Ahan. sigila siège Nam. k'a karikalen ye 6 millions ye Ahan. siège den kelen Allahu akbar. 6 millions Ahan. mais ko siège Nam. gerew de b'a la ka misi gerew b'a la Ahan. ko misi minnu gere b'a la Nam. f'a misiw tɛ sɔrɔ mali la yan Hayya. ko Tunisie Nam. ani Algérie Ahan. ko misi ninnu de bɛ bɔ yen Tiɲɛ. ko misi in yɛrɛ bɛ sa gere ko de kama Nam. u bɛ misi ninnu de faga o tuma ka a gere bɔ a la Nam. gere yɛrɛ de kama Ahan. ɔ ko tuma dɔw la u bɛ se ka misi 2 faga Nam. gere 4 ma si sɔrɔ Allahu u akbar. bɛ se ka gere sɔrɔ gere 3 min kilenlen don Tiɲɛ. min bɛ se ka baara kɛ Ahan. o tuma ko siège den kelen la Nam. tuma dɔw a bɛ se ka misi 5 misi 6 a bɛ se k'o faga siège den kelen dilanni nɔfɛ Tiɲɛ. a n'a tabali don Ahan. bon tabali fana Nam. o ye misi 2 ye Ahan. mais tuma dɔw la fana a bɛ se ka misi ɲini fo misi 3 Nam. tabali kelen kama Ahan. o tuma siège in bɛɛ ye o n'a ɲɔgɔnnaw ye Nam. misi gerew Ahan. o tuma ka fini dɔw fara ɲɔgɔn kan Nam. ani golow Ahan. olu labɛn ka bamananya dilan Tiɲɛ. mais n'i y'a ye traditionnel don a ɲɛna kosɛbɛ Wallahi. ko 6 millions Ahan. Allahu akbar. bon n'i ye misi 7 kɔni faga Nam. fɛn o fɛn na Ahan. n'i ko 6 millions Nam. misi minnu tɛ sɔrɔ mali la yan Ahan. bɛɛ b'a dɔn a bɛ se ka don a la Wallahi bɛɛ b'a dɔn. a bɛ se ka don a la Tiɲɛ. mais nin baara ninnu tɛ kɛ an fɛ ka ɲɛ Ayi. o de kama fɛn bɛɛ ka gɛlɛn Wallahi. n'o tɛ nin siège in bɛ se ka dilan an fɛ Nam. ka taa feere nanzaraw fɛ yen Ahan. ka wari sɔrɔ a la Wallahi o kɛ. o tɛ kɛ dɛ Ayi. an b'a ɲini ka ɲɔgɔn ta cɛn Wallahi. an fɛ yan Nam. muru ni daba ninnu Ahan. nɛgɛw de don Nɛgɛ do. mais e ka taa numukɛ fɛ yen ta ko ka Nam. muru feere ma Ahan. nanzaraw ka muru jɛman nana yan n'a da goyara o y'a cɛnnen ye Wallahi. a muruni yɛrɛ man ɲi yɛrɛ Ayi a man ɲi. an taara o sa dɔrɔmɛ 100 Ahan. an ye numukɛ ɲininka o numukɛ ta joli ko Nam. 150 Wallahi. e bɛ jumɛn sa Kɛmɛ sɔrɔ. 100 I b'o ta o la. o tuma min bɔra fo faransi Ahan. o nɔgɔyara Tiɲɛ. min dilanna fanfan la yan ne ka da la yan Ahan. 150 Wallahi. 50 b'u ni ɲɔgɔn cɛ O bamananw don. e bɛ jumɛn da ɔ banamuru don y'a ye alajɛ siman tun bɛ taa sa sɛnɛgali an fɛ yan Ahan. ka na n'a ye mali la yan Tiɲɛ. ka n'a feere a da kun ka nɔgɔ Hayya. a da kun ka nɔgɔ dɛ Tiɲɛ. siman kun ye 900 ye Han. Ya. Wallahi. k'a sa ka bɔ yen ka na feere 900 Ahan. mais o tun b'a sa yen nɔ 600 ni 50 a kɛ 600 de Ahan. ka na n'a ye Hayya. mais o ko ni dɔ jɔra an fɛ yan Nam. ɔ ne izini sɔrɔ an bɛ lafiya N bɛ lafiya. izini sɔrɔ Sɔrɔla. siman kɛra 900 ni mugan Kɛra. ka na b'o la k'a gɛlɛya hali Nam. sisan Wallahi. Gɛlɛyara n'o ye. wa a man ɲi yɛrɛ A man ɲi. Wallahi. n tɛ kabako da ye Bɛɛ bugu. mais fɛn minnu y'an daje Nam. a y'olu kala Tiɲɛ. a k'a prix nɔgɔya a bɔra an fɛ yan de k'o yira Kɛra. Wallahi. mais e ka taa misi 6 ans na ta Nam. k'i mago bɛ nɔnɔ jiri kelen na Han. a bɛ kɛ i n'a fɔ nɔnɔ i b'a fɔ nɔnɔ ko fɛn wɛrɛ b'a la Allahu mais k'a sɔrɔ ji yɛrɛ b'a la Wallahi. fɛn wɛrɛ b'a kɛ mais ji U bɛ ji k'a rɔ. ji yɛrɛ de kɛra la k'a caya nka dano f'i y'a la Allahu akbar. Amare. yɔrɔ di nɔnɔ kɔni tɛ fɛn kɔni ye fɛn min bɛ izini bɛ fɛn min la Ayi. a tɛ sɔrɔ munu kɔnɔ Ahan. munu tɛ dilan an fɛ yan wa Ja. ka munu labɛn ka taa sigi yiri sanfɛ Ahan. Jiri bɛ taa. jidenw bɛ taa don a kɔnɔ Tiɲɛ. ka fa da kɔnɔ Ahan. o di nɔnɔ mana fiyɛ an fɛ Nam. di nɔnɔ tun bɛ taa de ko dɔ di yan dɛ Ahan. Wallahi. a bɛ se ka faga di wani tan dɛ Tiɲɛ. walahi dɔ di yan dɛ Dɔ kɛ mun a wallahi. fɔ dɔ kɛ n ko mago bɛ dɔ la Tiɲɛ. Wallahi.
mais ulu bisi ko ke boisson bitoni nunu ngoro Nam. kadda sinyeno la bama goya Ha. kime fla Allahu akbar. halati foko sobe boisson bitoni Allahu akbar. mais 10 litres Nam. on la ga 10 litres sanga dugula village la Nam. dorme bisaba Wallahi. al litres dengele Ke. non litres on la ka sa dorme tan fla Nam. Wallahi. la bino fari wa ko no ko chete Allahu akbar. sugoro ay sugoro sabo ji kono e ba ko mel kono ya Nam. sugoro kilo kili Wallahi. dorme biyo Ke. la be beto Eh. mari yere si no ya fa Ay abada. on dara tamina lagine Nam. on na se frontière la no ko mali mali famo sigi me comme ça Nam. non comme ça lagine famo sigi me comme ça Nam. on ñon jatti se me métrique qui me ka Ay. ni ye mo wela la mo ba be Ke. mais o yoro la mali famo krefe Nam. bidol ni ndigi be ko isansi Hayya. nen nana lagine ko nganya ka blede ngun morami Nam. ka bor lagine ya mo te bashi ngo Ayya. alfri di law fa Nam. ko to mo mo kan ko sube Hayya. ngaya ji ya Hare. ne 100 mètres ni kedro Nam. kana guinée sayni ngo sayni ka blede morami Nam. ko ni guinée sanse di ngo ni jeli aw fa Nam. ko bi kono do Allahu akbar. nkal na ko na gona bi jole to chaka yor la ka Nam. abam Allahu akbar. Hare. Tismo. guinée manana sanige fe do kaye to ni mo ayo mo do Allahu akbar. o bina mo gasna ka tagle mali duna yoro yoro Nam. ayo Wallahi. mali de duna yoro yoro gele do ra tew mali ti no gafa Ay. famu ya ngala gele ala Nam. wa amon ni gele o ma mi faga gele asa wa ti no gabla bada fanga se ala mo Allahu akbar. أما بدايم ليا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته